An balimaw ani ɲankuma bi kibaru b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko an ka finitigiw ni maajugu dɔw kɔni karila ɲɔgɔn na ayiwa kunu tarata don min yɛrɛ ye nanbala ye ni ale bɛ Segu mara la a yirala k'a fɔ kɔni ko ayiwa min yɛrɛ ye an ka finitigi ninnu ye maa minnu tun bɔra ni ka ayiwa kalata président kalata koɲɛw kɔni lakana a yirala k'a fɔ kɔni ko ka ninnu kɔni to ayiwa u ka lakana yaala la u ni ayiwa min yɛrɛ ye maajugu dɔw ye u binna u ka jan kɔni na maajugu ninnu kɛlen ka jan da an ka finitigi ninnu ɲɛ u kɔni bɔra wo kɔnɔ ni ka kisɛ kɔni wuli an ka finitigiw la a yirala k'a fɔ kɔni ko kɔni senfɛ an ka finitigiw kɔni sera ka ayiwa maa 8 kɔni faga maajugu ninnu na nka min yɛrɛ ye an ka finitigi 4 ye olu kɔni ni tora nin walejugu in na a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko o yɛrɛ tɛmɛnen kɔ min yɛrɛ ye an ka finitigiw ka mobili 2 ye ani a kɔnɔmɔgɔw kɔni o tununnen don an bɛ yɔrɔ min na sisan maa t'a dɔn min kɔni ye olu sɔrɔ ni min kunnafoni min sɔrɔ o kɔfɛ an bɛ o kɔni fɛnɛ da aw tulo kan ayiwa n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko nanzaraw ye maa minnu bila ka na ni ka an ka kalata président kalata kɔni ko k'o sɛgɛsɛgɛ k'a jateminɛ ni a kɛra ayiwa jɛlenya kan ni a bɛ fɔ olu ma ko observateur de l'union européenne olu ka ɲɛma kɔni bɔra kunun tarata k'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ka laɲini ye min ye sisan kalata in kɔni kɛlen kɔfɛ o de ye kɔni min yɛrɛ ye jaabi ninnu ye kɔ olu kɔni bɔ joona wa ko u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ kɔni ko jaabi ninnu kelen-kelenna bɛɛ fɛn o fɛn ye ayiwa ko kala kɔni tara yɔrɔ min na ko k'o bɛɛ kɔni cari ayiwa internet sanfɛ cogo min na bɛɛ kɔni bɛ se ka jaabi ninnu ye k'a dɔn k'a fɔ kɔni ko namara kɔni ko o ma kɛ a la wa ko n'o bɔra yen ko olu ka laɲini filanan kɔni ye min ye ko min yɛrɛ ye ayiwa yɔrɔ minnu kɔni na ayiwa kala kɔni ma se ka ta k'a da kan ko ayiwa lakanabaliya tun bɛ yen ni gouvernement yɛrɛ y'a yira k'a fɔ kɔni ko jate bɛ taa fo 716 la ko o kɔni o kelen-kelenna fɛnɛ bɛɛ u tɔgɔ ni o yɔrɔw ko k'o fɛnɛ cari bɛɛ ka se k'a dɔn kɔni yɔrɔ kelen minnu kɔni kɔfɔlen bɛ nin ko in na ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni ko tɛna se k'a fɔ kɔni ko kalata in bɛɛ kɛra cogoya min na ko ni kalata koɲɛw bɛɛ labanna tuma min na de olu bɛ se ka u ka ayiwa jateminɛ laban kɔni di cogo min na bɛɛ bɛ se k'a dɔn ayiwa Mali kalata kɔni o kɛra cogoya min na ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la